aga mesi daga iko genyo kondo ha aywa ala kan to no ko o ne bina folo d'accord kame ha atete meninga kuma min ni tien bolondo halo fotogola ibado ali ne mana musu ko fo ali nyana a cité siraso nga ali ne ta fo ngene ne ga mo ya banare mais ta fanga nyogo ye blé Fima. Nda Fima de. Aya yere ta yi ma ye da manda indiara. Diara, ima ye bogoro diara. Bogoro dugutigi fonye. Diara, ima ye da manda indiara. Bogoro alimami fonye. Aligada kilano adamanda indiara. Aligada abarema bogoro diara. Diara, ima Fima. Ni sala ka fere. Ego Fima. Ne mu clip pele ke e la so ma dana ba. Ah, o funya nage. Ni ibala ki muge ma bonata. Tangara. Itene ton chola so wala nyoni nga fe yiri la mi jole ga tigile nga jali jole. Itene ton choya la. Kala ban chia ni kete na de. Kana kala don tulle na nga yira ki bolo de. Aywa. Fima dere. Ah, ekala ne ka dutigi. Ekena so marena, kena so yoro be nyaka saleno. Donc ni mi ma fe bi muge ma boni la ko ah Fima. Bi mene ke so mena ta e ko fanya na. Tangara. Net mi ge fle horoni. Ete horoi. Ete horon jenyoy. Ite slame jongo. E mi bal tashi kele kono wo kele papa ikala de. Me tire la Tangara fo kan ton tege daji tuye tongo. Imoro ete miri e bi ka chegana la ise mu pere ne ba ko porte fe. Ke gana kulukutu ate e ko nya ale dala dumune e fita soro. Mere na ne chegana buguru che ga kurukuru ne kana sigi e kunya ni mana bugu ta chene ngone ya no. Me Tangara ete miri e ba fo kebe ne sarake kebe mutu re fu. Tangara illa harata ka ndige dile ba ozi amai. Ne de dore finyene. Tangara e ba mere ko muso ni ne ke ne fimante ate shila ebe ne ete ne don ko mi atela ne mi nana sigi e kunne ya no de problem ko shitala nto furu de mandia anga tula miri bali a nyefle ko kaka o karle nga be yiri koro ne be nga minyon che ne te shiambi ne be tanga so ni muso furu ko bi sebe matangara ibe ne sora na so e ba bi kuna ko ne te kle tie miri bali fitri wale fitri fatara di en ne te kle ne a dati la goro yana mo la ngulu fle Kasabebo akanujuku tolila natolila kasabebo kenyo wonya tolila natolila kasabebo palema ya tolila ala kankishi tolila natolila kasabebo natolila kasabebo Patoma. Ne Patoma. Nampwa. Fono wa obe jumende du. Agara chogori. Ay mi farre malina duro. Ore bugake. E farmandila. Anda bola me o chogola itila be angata doctor sola.
Ayi a tɛ dɔgɔtɔrɔso la taga kun bɔ ne fura dɔw ta sa sɔnni dɔrɔn a bɛ taa. kabiri tile fila in na n bɛ k'i lakɔlɔsi i fari t'a cogo la dɛ mun de bɛ yen min don i t'a fɔ n ɲɛna a lajɛ Batɔma ne ma nin faamu wuli k'i jɔ tan e bɛ fɔɔnɔ na ko foyi t'e la ni min don i t'a ɲɛfɔ n ɲɛna nin ye mun ye Batɔma est-ce que kɔnɔmaya tɛ ni kɔnɔmaya mana k'a ye n kɔnɔ n bɛ don so kɔnɔ i b'i labɛn an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la sisan den fa mana kɛ maa o maa ye i b'o fɔ ne ɲɛna tile bɔ in na nin ye mun ye n kɔnɔ mɔgɔ min yɛrɛ ye kɔnɔ ala tɛ ne dɛmɛ a cɛ e bɛ ka muso filaman sɔrɔ yan nɔ e tɛ k'o don da la o tɛ e bolo valeur foyi tɛ e bolo ka n'o kan fitiri foyi tɛ e bolo ne bɛ taa an ka so bi e tɛ ne de don jamana de bɛ mɔgɔw ɲɛ don ɲɔgɔn na wala ni bɔgɔtigi ne yan walayi ni furukunguru ko in bɛ ka ne bolo lase cogo min na ala de b'a dɔn mɛ ne bɛ kɛ ka tɔw la i kan ka na ne bɛ taa an ka so mɔgɔ lankolon filɛ fitiri wale e tɛ miiri n'i y'a mɛn ko cɛ a tɔgɔ de ko cɛna Fima ni ne don wa mɛ a fɔ n ɲɛna dɔrɔn ko nin ne don Fima jɔnni kelen de y'a fɔ e ɲɛna sa ko ne bɛ muso wɛrɛ ko la de e k'o fɔ ne ye ne muso wɛrɛ ko tɛ muso wɛrɛ ko ne ka taa an ka so ta kana ne kulo wɔɔrɔ tɔrɔ ni kuma caman ye muso ta ban komi valeur tɛ e bolo ne bɛ e bolo furufuru na bɔgɔrɔ kɔnɔ yan e valeur tɛ ne bolo ne k'i arranger donc dɔ wɛrɛ ta kana kulo wɔɔrɔ tɔrɔ Ayisa Fima e tɛ muso wɛrɛ ko foyi la e bɛ taa ɲagami muso jumɛn na kɛ e to ne bolo yan sa ala sa i tila ka b'i bolo mɔgɔ lankolon i tigɛ kana maga n na dɛ ala Fima i tigɛ kana maga n tɛ min sugu yir'i la sa tangara e ɲɛna ko ne ye ɲɔgɔnna mɔgɔ lankolon de ye i tɛgɛ kana maga n na ka n'i tɛgɛ nɔgɔlen maga ne la e ya tangara fitiri wale fitiri fatara bɔrɔ ja e ya cɛ e tɛ hɔrɔn ye walayi kɛ tɛmɛnen tiɲɛ yɛrɛ la malankolon bɛ kuma bilen kun e la ne min bɛna to e bolo ni buguta tɛ n sɔrɔ a walayi taga b'i bolo mɔgɔ lankolon e tɛ miiri tɛ taa si Fima kɛ nin kɛ ne la ayi nin tɛ Fima nɔ ye nin ye Bawu ye kɛ baara de mais Bawu ye min kelen f'i ye ne tangara bilen filɛ dugu ma cogo min na ni e Bawu ye mɛ bi jukɔrɔ cogo kelen na i ye tangara yɛrɛ wolo yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ ko tu e tigɛna mais Fima e ka taa nin ye Bawu ye nɔ de Simani Simani tare ese ne here kon ida ko ta tangara be tan non muna be muna maram bana sogmena a posho mana ja sogmena de Anche i nana sɔrɔ kungo yɛrɛ de la sɔgɔmada in na e ɲɛ tɛ yɔrɔ nɔgɔ cogo la e ɲɛ tɛ ɲagasaw kɛcogo la ne ka yɔrɔ la ne yɛrɛ nana o kuma de fɔ a ye dɛ y'a diminen dɔ kɛlɛ kɔnɔ kuma buruburu caman ko dɔ y'a fɔ a ye dɛ ko ne bɛ muso kura ko la dɛ ka kuma caman fɔ o dun ye jɔn ye don Anche o bɛ kɛ jɔnni wɛrɛ ka tɛmɛ Bawiye kan Bawiye wa Bawiye tɛ sɔn a tɛ sɔn wa a ko in kisɛ bɛɛ bɛ ne tigɛ kɔnɔ mais ne ma jigin denmuso la o
ne jigila bavier le la mais ni bavier ka damadiya bani pe abina do sisan fa benni ni alele to Tangara ikola shide muna ase ene bavier balimamane idum sentari fanado wa ambe bora dugu kelena bavier fanado yara minabi na folo ba ku bo fanda dungela ga nyonda na folo tigi ni mi vonyana ni mi jando abise ku ngoma de ancien aka bise bien fem bela jelena ale le muso dinema itla ka muso mo ni bulu o tene ka fanda ya waninga fanda ya min ko da disila hey sibanda ta ladele kame akunda muso ko de ni muso tara ite ta dora yini wala me kata wurbo na fe ancien ite demseni wore ko wani bi mulu da rodo ne bamana ne mune bi do bamana mina o tene de ne tangara yere wolo de bidaji mode aywa wana tamandado na bisira yin asira bas ambe aw kambe wala nala suna ba bi tata musugo wallahi tata musugo mina jabida kula ni me jabida kula bamana de daga kusmani ko kelen fone ga jabida ba bi kula ala suna